Anga wale ɲuman fɔli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛn bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherif Late bamanankan ka kunnafoni na an b'a fɔ an kɔni y'a kuma selen ye an bɛ a daminɛ marisi kalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a tile 8 ale kɛn bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni a ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an balakaw ma 8 marisi o ɲɛnamayara an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la nka faaba yɛrɛ kɔnɔ Bamakɔ so min dɔgɔ dalen don Amadu Ampate Bala Palais de la Culture kɔnɔ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani an balakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔnɔ ni ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ maa min kun bɛ Sherif Late jabarani tɔgɔ la Kadi Jakite a n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Palais de la Culture la so min tɔgɔ dalen no Bazumana Sissogo la o minɛna ka fadenw ka bɛn ni musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamayali ye a ta ko 23 hakili jiginna diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies san 1977 ale de ye hakilina ta ka don in sigi sen kan a dabɔkun ye ka jateminɛ kɛ musow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu kɛlen don walasa u ka bɔ nɔgɔ la gɛlɛya minnu b'u kan k'olu gɛlɛyaw fɛnɛ wuli cogo ɲini bi hokumu kɔnɔna la n'an b'a fɔ sanyɛlɛma seliw musow Mali musow ani diɲɛ musow bɛ ka sanyɛlɛma seli hokumu kɔnɔna la n'o ye ka hakili jagabɔ musow bɛ jɛnatigɛ kɔnɔna la cogoya min na k'a lajɛ u ka hakɛw sira caman fɛ o tuma ni ɲinɛ ye o seli san 23nan seli ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ seli in bɛ kɛ Mali kɔnɔna la bi Ala barika la Mali musow ka fara maliden tɔw bɛ kan an y'o o seli de kɛ bi ka nisɔndiya yira fɛnɛ k'a ye Mali ye boloda caman de ta ka musow sɛgɛrɛ min bɛ se ka kɔkɔrɔma don luwaw taara wariw bilala u ka bolo kan an bɛ se k'a fɔ bakurubaya la luwa min taara yɛrɛ n'an bɛ se k'a fɔ n'o ɲɔgɔnma deli ka kɛ n'o bɛna fɔ an b'a fɔ a bɛ bayɛlɛmaba de don musow ka ko la n'an b'a fɔ o ma ko révolution o ye la loi 2015 c'est-à-dire 2015 loi numéro 052 o taara musow tɔgɔ la k'a fɔ ko ka hakɛ dɔ bila musow ye hakɛ min ni an b'a fɔ o ma ko quota kɛmɛ sara la ko 30 o hakɛ ka bila musow ye 30 min bɛ bila a bɛ ta fanga bulon kɔnɔ 30 min bɛ bila a bɛ ta fɛnɛ parti politique bulon kɔnɔ yɛlɛmɛ kɔni b'a la parce que a fɔra ni cɛ kɛra 2 ye ni politique bulon do muso ka kɔni ka kɛ 3nan ye fanga bulon fɛnɛ na n'u b'a fɔ o ma ko responsabilité Mali bɛ ka yɛlɛmɛ ta k'u hakili jagabɔ u bɛna musow fɛnɛ bila ɲɛmɔgɔyaw la cogo min na o yɛrɛ de hokumu kɔnɔna la komi Mali musow ma lakodɔn kosɛbɛ kalan ta siratigɛ la anw ka baarakɛyɔrɔ bulon n'o ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ye an ye site dɔ lancé bi président ye o lancé Mali musow ye muso o muso ni kalanni wali kelen n'i bɛ kodɔn ka se fɛn na i bɛ baara bolo min na i bɛ se ka i yɛrɛ lakodɔn cogo min na k'i tɔgɔ sɛbɛn parce que loi taara nka loi bɛna appliquer cogo min na f'a ka yira k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u taara don o kɔnɔ dɔrɔn u bɛ se k'a dɔn a musow bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na u b'u tɔgɔ n'u jamu b'o kɔnɔ ani u bɛ se baara mun na o bɛ ta o la ka sɔrɔ k'u bila o baara la fanga fɛ gouvernement fɛ o bilali in ye jumɛn ye président ka nomination b'o la décret présidentiel premier ministre ka décret b'o la arrêté o ni ministre mago b'a ka k'a ka direction nommé k'a ka chef de service nommé o bɛɛ bɛ o hokumu kɔnɔna la ani institution kuma ani politique bulon fɛnɛ na o hakɛ kɔni an ye loi in daminɛ 2016 de kɔnɔna la o kɔni an bɛ se k'a fɔ Ala barika la o diyara kosɛbɛ Mali musow la dɛ. Mali jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kelen n'u ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di musow ka ɲɛtaa siraw ma. Mali musow aw ni ce ka na kɛnɛ kan bi k'aw bɔlen sɔrɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu aw nisɔndiyalen don o ye hɛrɛ dɔ ye o ye hɛrɛba de ye Ala ko ɲɔgɔn yɛrɛ caya jamana in kɔnɔ aw ŋaniya ale de bɛ baara kɛ o de la tuma o tuma
n'a fɔra a bɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ o maa si tɛna yɛnna ni muso mana ni ye muso de y'an bɛɛ bange donc munna o muso tɛ bonya munna o muso tɛ waleɲuman dɔn an fɛn o fɛn bɛ yan an fɛn o fɛn bɛ yan muso b'an bolo den b'an bolo denmuso b'an bolo mɔdenmuso b'an bolo mɔdenmuso den b'an bolo cogo min na olu bɛ ka diɲɛnatigɛ bɛna kɛ cogo min na o ka kan k'an kɔnɔna fili dɛ o ka kan k'an miiri dɛ k'a fɔ k'olu bɛna tɔɔrɔ n'an b'u fɛ an k'a k'u tanga o ma o de la n ko an ye loi min ta min bɛ an jagoya ni fɛn o fɛn ye élection ko ye sugandili ye ka maa 100 la ka 30 d'aw ma o loi ni kado tɛ o kado tɛ dɛ aw n'a ka kan de ye ko ka loi ta o ye ko dɔ ye ka loi appliquer o fana dɔ wɛrɛ ye maa si ka ŋanamu kuma fɔ pour k'i ban ka appliquer n'a kɛra sariya ka marcher a kan n'an y'o kɛ mali bɛ yɛlɛma n ko fana an ka warisow minnu tun bɛ n'an y'a sɔrɔ an y'u dilan pour ka mɔgɔw dɛmɛ ka mɔgɔw sutura wari dɔw bɛ yen nɔ banque t'o di mɔgɔ ma k'a ka dɔgɔ mais nin jigiso ninnu bɛ se k'i dɛmɛ k'o sɔrɔ jigisɛmɛw geminiw a n'a tɔw a dɔw minɛcogo ma ɲɛ mali muso aw ni ce n b'aw fɛ kunun n b'aw fɛ bi awa o fɛli ala de b'o dɔn min bɛ dusu la ala b'o dɔn ala k'aw to jigiya la ɲina musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen dakun o ye musolakaw ka bɔ nɔgɔla ye o fɛnɛ laɲini ye hali bi musolakaw bolo bɛ se ka don ɲɛta sabatili baaraw la cogo min kɛnɛ in kan an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye kɛnɛ ɲanamaya ja dɔw bɔra ka yira poyiw kalanna ɲɔgɔnlanw fɛnɛ bɔra ani ka wale ɲuman dɔ diplôme ta ka di an ka jamana ɲɛba Elhaj Ibrahim Bubakar Keita ma Marsekalo tile segi kadara kɔnɔ ni o ye an balakaw tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen ye hali bi Sotelma Malitel musolakaw olu ni Sotelma Malitel ɲɛmaaba jɛra ka sigi ka lajɛ ka waleɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin a mɔ a ka baaraba kɛlenw na an balakaw ye nka ka labanna ka laɲini dɔw fɛnɛ tɛngun a la hali bi olu bɛ ka baara min kɛ Sotelma Malitel kɔnɔ baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo ni siraw minnu ye olu y'olu caman dajira Sotelma Malitel maa ɲɛma la maa min kun bɛ o baara kɛnɛ ka Sheriff Latife Jabarani tɔgɔ la o ye Usmani Zogore n'a ka jatala Samba Traoré ka kɛ ni muso tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye journée internationale de la famille 8 mars n'a taara ka don bala diɲɛ seleke naani tɔn b'a fɛ Nations Unies san 1977 a kɛra sababu ye Sotelma Malitel musolakaw bolo u ka don ɲɛnamaya wa a kɛra kɛnɛ fɛnɛ ye ni musolaka ninnu bolo muso minnu bɛ n'u ka baaraw bɛ ɲɛsin nɛgɛjuru sira ko koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ka hakɛ kura dɔw ɲini u ka baarayɔrɔ ɲɛmaaba fɛ an kɔni san o san an bɛ 8 mars la ɲɛnamaya an ka Sotelma kɔnɔ an n'an ka ɲɛmɔgɔba bɛ sigi an bɛ an ka laɲini dɔw fɔ donc o laɲini kunbabaw ye mun ye musow ka place ko baarakɛyɔrɔ la ni musow ni cɛw minnu ni u bɛ ka diplôme fanga ka kan an y'a ɲini place ka di musow ma a kɛra technique ye o a kɛra commercial ye o a kɛra direction yɛrɛ kɛrɛfɛ baara ye o an y'a ɲini dɔ ka fara musow ka grade kan donc comme o ye gouvernement yɛrɛ ka laɲini ye an bɛ fɛ o ka waleya Sotelma kɔnɔ an y'a ɲini fɛnɛ comme plan social dɔ b'an bolo an ka direction san o san u bɛ mɔgɔw bila ka taa hiji la donc an y'a ɲini o kɔnɔna na u ka dɔ fara musow ka hakɛya kan parce que an y'a jate minɛ depuis a daminɛna san o san muso 2 dɔrɔn de bɛ kɛ groupe la cɛw ka ca ni muso ye donc an y'a ɲini direction fɛ n'u bɛ tirage kɛ u ka musow ka part jate minɛ a la
n'a ma ɲa k'a fɔ bonya be mande wa bonyamasegi fɛnɛ be Sotelma Malitel ɲɛmaaba ye n'o ye a directeur général ye a ye musolaka nunu bisimila ka ɲa u ka seli foliw k'u la u fɛlaw lamɛn ani ka laban ka jira u la k'a fɔ fɛn o fɛn be n'o ye a seko ye a n'o k'u ye danfara mun donna ɲinanta ani san tɛmɛnen tɔw ta la musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen la Sotelma Malitel musolakaw bolo o de ye k'a fɔ kɛnɛya tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw u k'u yɛrɛ bila u ka sagoya la kalo kelen ɲɔgɔnna kɔnɔ ka filɛliw boloda musaka tɛ bɔ mun kunkɔrɔ ka ɲɛsi bana ma ko bana ma ko cancer du col de l'utérus n'o ye bonnabana ye mun bɛ wolonugu sɔrɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni nisɔndiyafɛn tali ye ka di u ka baarayɔrɔ ɲɛmaaba ma ani ka laban ka kanbɛndaw kɛ sankɔrɔta ala k'o jira an na. An ka jamana kɔnɔ sirabakan kasara ko a gwɛlɛyalen don de kɔsɔ jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka wuli ka jɔ dabɔ min bɛ se ka to mɔgɔw ka dɔnta bɛ se ka kawuriya sirabakana sariya ɲɛdɔnni na o de kadara kɔnɔ minisiri min ni a ɲɛsinnen don sirabakanko ma ale y'a lajɛ ani a cakɛɲɔgɔn Anazer ka an balaka 550 ɲɔgɔn na ka olu lajɛ u ka dɔnta u ka wuriya min bɛ se ka to u bɛ se ka sirabakana sariyaw sɛbɛkɔrɔ ɲɛdɔn o baaraw sigira senga an ka jamana kɔnɔ minisiri su fɛ maa minnu ko mɛ a kɛnɛ ka Kafunɛ Bacili ani Mohamed Sidibe. Musow kalani an'u lafaamuyali sirabakana sariyaw la o jɔyɔrɔw ka bon kosɛbɛ muso ka kɛ yɛrɛ ye an'u ka yɛrɛtaw la o hakilina in de kama Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don minɛnkow ani bolimafɛnkow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a y'a kanu ka kɛnɛ sigi walasa muso 550 olu bɛ se ka lafaamuya cogoya min na ani k'u ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin siraba sariyaw ɲɛdɔnni ma ani kasiki doni labatoli ma muso jɛkuluw b'o la ani muso baarakɛla minnu n'olu ka baaraw nun gulonnen don sirabankanaw minɛnkow ani bolimafɛnkow ma olu bɛɛ lajɛlen de sen bɛ nin dɔnni kanguruyali na muso de ye du dundunɔgɔ fɔlɔ ye muso de bɛ den bɔ nɔgɔ la fɔ bɛ baara la muso ni denw de bɛ so kɔnɔ muso de ye den ladibaga fɔlɔ ye ni u b'a fɔ min ma ko tulo dingɛ kɔnɔna ye ba ta ye o de kosɔn n ye baw wele bi u k'a fɔ denw ye moto an b'a d'u ma an bɛ moto d'u ma min ka boli fɛn bɛ d'u ma mun kama u k'u sen suma u k'an yɛrɛ ka ciw kɛ nka n'a fɔra ko I y'i den bila ka taa ci la a seginna ka na f'i ye ko den sara mun na a bɔra ka bi kun tira mun kun tira kasiki a ma dɔn o la n b'a ɲini denbaw bɛɛ fɛ n'u ye moto san denw ye u ka kasiki in san kasiki bɛ denw lakana o kama an ye musow wele bi yɔrɔ bɛɛ musow ka fɔ musow fɛnna kɔf musow ne yɛrɛ ka cakɛda musow an y'u bɛɛ wele pour que muso 550 u ka na ka na u tulo madɔ mɔgɔ bɛna min f'u ye u ka se ka taa lase. Donc an nana parce que musow kan ka na former siraba kasara kunbɛli kan donc vraiment an bɛ musow fo parce que an ka fête de bɛ yen an bɛ dugawu de kɛ ala ka ni ɲɔgɔn seli caman yira na bon an ka fête in thème a bɛ musow ka autonomisation de kan musow ka s'u yɛrɛ kɔrɔ n b'a ɲini n balimamusow fɛ vraiment bɛɛ de ka wuli ka dɔ kɛ mɔgɔ si kana sigi parce que n'i ma dɔ kɛ quoi problème ka ca sow kungo du kɔnɔnaw problème ka ca ni seri yɛrɛ kɔrɔ vraiment o ɲɔgɔn tɛ. Sigi in doni kɛnɛ senfɛ Mali minisiri muso min ka cɛw bɛnnen don minɛnkow ani bolimafɛnkow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye ɲina misi de ta k'o k'a ka ciden ye walasa a ka se ka laseliw kɛ ka caya a bɔɲɔgɔnkow ye kasiki doni nafa kan ala man kisira sirabanka kasara ma ni kasiki donnen don kunkolo la a bɛ se ka nin tanga cogoya min na ko bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ misiyɛw tɛ min y'o fɔ sisan o de kosɔn ɲina an ye fɛn dɔ kɛ sisan k'a fɔ ko Miss ORTM ale ka kɛ anw ka ambassadeur ye ale ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye kuma lasela ye a yɛrɛ jeunes ɲɔgɔn ma ani Mali musow bɛɛ ani bɛɛ ma a ka taa f'u ye ko kasiki bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye u k'a dɔn u ka kisi. Hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye 8 mars ye ɲinanta bɛna ɲɛnɛmaya dakun min kan musow ka kɛ n yɛrɛ ye diɲɛ selekena ni jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka se u yɛrɛ kɔrɔ k'u ka musakaw ta u yɛrɛw ye Mali musow farafina musow diɲɛ selekena ni muso bɛɛ lajɛlen aw ni seli. Mali lɔgɔliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ye seko ni dɔnko tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min wele ko Union des étudiants de Maliens de l'extérieur
u ka tako gale o de sigira senga an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ka laɲini ye fɛn min ye olu minnu bɛ jamana kɔ ka kalan kɛ Mali jamana tɔgɔ la ni u sera ka donjogo sɔrɔ ka se ka baaraw sabati cogo minnu ka di u ye a bɛ se ka kɛ nafa ye jamana mɔ dakun kun ye o ye o baara sigira senga yɔrɔ min na o ye PONG kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lɔgɔlisoba min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ kɛnɛya yɛrɛ kalan kɛ yɔrɔ ma école de médecine ko in kɛra yen de maa min kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifula Jabarani tɔgɔ la Kadi Jakite Ibrahima Kulibali. Mali sanayɛlɛn kalanden minnu bɛ yen n'u bɔra kɔ ka kana sanayɛlɛn kalan kɛ Mali kɔnɔ u ye baroda kɛnɛ sigi walasa k'u hakili falen ɲɔgɔn na nin kɛnɛ in kan u ka masala bolila ko caman kan minnu kɛra sababu ye u ka ɲɛma k'i da don u ka gɛlɛya dɔw la. A ye tɔ sigi sabu étudiant malien de l'extérieur a kungo ka ca Mali université kɔnɔ administration yɛrɛ kɛcogo ye a kungo gbɛlɛya. Donc an ye ni association in de sigi lasa a ye gɛlɛya o gɛlɛya ye la o gɛlɛya ka se ka taga wuli ka bɔ étudiant malien de l'extérieur kan cogo min. D'abord ni kun fɔlɔ ka information la passer ka autorités attention interpeller ko an bɛ gɛlɛya b'an kan an bɛ an balimaw fana lakodɔn ko an bɛ exister ni gɛlɛyaw bɛ yen u bɛ se ka na an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka o gɛlɛyaw ta ka bɔ ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka yira fɔlɔ ni ko ni étudiant minnu nana ka bɔ kɔ kan ni jeunesse minnu bɛ malien denw minnu bɛ na ka bɔ kɔ kan ko kana sigi Mali la ou bien kana u ka kalan tɔ continuer n'olu ladoko ɲɛna o bɛ dɔ fara Mali ka taaɲɛ de kan. Mohamed Sherif Aidara ka fɔ la n'o tun ye kɛnɛ in den fa ye ale y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de ka kɛ ka se ni kalanden ninnu ma walasa u ka lafiya da sɔrɔ. Don min Sanogo n'a ka équipe nana lajɛ ko u ye yan problème caman de b'u da la u ka sɛbɛn ko au sein de l'université au sein des facultés au sein des ministères an nusu sawara o don parce que an y'a dɔn k'a fɔ CSDM kɛ kun ye mun ye o de ye CSDM Conseil de la diaspora malienne kɛ kun ye mun ye ka maliden n'u sɛgɛrɛ ka malidenw madɛmɛ n'an denw nana ka na sɔrɔ k'a fɔ problème b'u la yan olu dun ye den minnu ye maliyɛn sigilen bɛ kɔ kan o den dun nanen ka na kalan kɛ yan donc an ko alhamdulillah aw ni ala sɔnna aw hamina ko mana kɛ ko o ko ye yan parce que aw tɛ fɛn yɛrɛ ɲinina aw ka hakɛ aw ka considérer i b'a fɔ maliden à part entière an b'an wuli k'a jɔ ka bɔ o don na ha bi an b'a fama ɲɔgɔn na u bɛna fɛn o fɛn fana kɛ u b'a fɔ n ye an seko ye fɛn o fɛn an b'a kɛ et surtout u ka droit mɔgɔ si tɛ droit ta bolo o kɔ CSDM ka kɛ yan kan min bɛ ye u y'a dɔn k'a fɔ ko u ye min kɛ o bɛɛ ye maliden ka kɔnɔ yɛrɛ ye u fa n'u ba minnu taara u sɔrɔla kɔ kan olu fana bɛ se ka to kɔ kan mais u ko de k'u bɛna ka na kalan kɛ yan ka na Mali u ka jamana dɔn k'u n'u dɔw ko n'u kɔrɔkɛ ko ɲɔgɔn dɔn ka kalan kɛ yan ka maliden mun nafa o ye fɛnba de ye o dɔrɔn o ye réussite ye o kun ye yɛrɛ ye donc o y'a dɔn k'a fɔ ko u y'u bara et mɔgɔ si tɛ se k'u droit minɛ u bolo parce que malien de don o fɛn o fɛn mana kɛ administration ko ye u ka hakɛ CSDM bi wuli k'i jɔ ko kelen ko tɛ don kelen ko tɛ don bɛɛ de dɔn fo ka na inshallah duɲa ban malien bɛ taa tunga na malien tungaran kɛ bɛ den sɔrɔ n'o den y'o sɔrɔ n'o nana a bɛna CSDM sɔrɔ yan k'u ma dɛmɛ u ka kunko la ka cɛsiri ka yiru la k'a fɔ ko Mali ye an bɛɛ ta ye. Mun ye babu senbaw walawalaliw ye ani dɔnkilidaw o kɛra sababu ye ni ka nin baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ da donna babu sen min na kɛnɛ in kan o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka doroko ɲɔgɔnna kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛta sabati. Syndicat de la santé o ye kɛnɛya tigilamaw ka lapasa jɛkulu ye u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka jira k'a fɔ bebe na min ye baarabila ye u kan k'u bolo da ka bɛn ni marisi kalo tile 9 ye lapasa jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan kɛnɛya tigilamaw ani minisiriso kɔnɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ musolaka ni den ni denbaya ka kisaw ma o lapasa jɛkulu ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso lapasa jɛkulu u ye kunnafoni di kɛnɛ in sigi sen kan ka kunnafoni dilaw ladɔnniya k'a fɔ olu bagan ka baara bila ka bɛn ni marisi kalo tile 9 ye Tata Ture ni Mohamed Sidibe kun bɛ Sherifula TV Jabarani tɔgɔ la.
cakɛda saba sendika ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min n'o ka cakɛda ɲɛsinen don kɛnɛya nasiraw ma ɲɔgɔn dɛmɛ ka fara promotion de la famille kan ni lajɛrɛ min filɛ nin n'a tɛmɛna nin cakɛda kofɔlen ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun bɛ tali kɛ ka masala waleya dɔw kan waleya min n'a tɛmɛna u ni jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma wasaba sɔrɔ a la n'o ye u ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma n'o ma se ka nɔba bɔ n'o laɲini dɔw bɛ tali kɛ ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bila waleya ɲuman kɔnɔ togo min na u bɛ se k'u ka baara kɛ kɛcogo ɲuman kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Préavis de grève n'i y'a lajɛ point 5 de b'a kɔnɔ mais n'a bɔra point 1 na a tɔ bɛɛ ye point kɔrɔmanw ye an ni gouvernement kun bɛnna min na k'a fɔ u bɛ an ka ɲinifɛnw d'a ma gouvernement yɛrɛ kun ko an ka tile 21 d'u ma ko tile 21 kɔnɔ ko u bɛ caman ɲɛnabɔ mais an ka ca kalo 3 ye bi u ye min fɔ an ye prime ko t'a la quoi anw ye 20 ɲini yɔrɔ min ko anw ma ko bɛ 1200 de d'an ma ye donc syndicat ma jɛn n'o ye o y'an ka ɲinifɛn dɔ ye an ka ɲinifɛn fana n'i y'a lajɛ baarakɛyɔrɔ la condition minnu ni baarakɛlaw bɛ condition k'u kɔnɔ ka se gardiw ma an ko o ka améliorer bon olu la kɔni o bɛ améliorer gouvernement sɔnna k'a b'a améliorer mais n'i y'o lajɛ fɛn caman tɛ se ka fɔ olu la quoi an sɔnna kɔ ko an bɛ ka minɛnw san don o don n'a bɔra o la an ka ɲinifɛn tɔ 7 in bɛɛ foyi ma ɲɛnabɔ a la. An tun ye préavis de grève illimité fɔlɔ déposé ni point 1 ninnu tun b'a la point 9 pratiquement o de kun don point 8 an ye kumaɲɔgɔnya kɛ an bɛnna kan k'a fɔ o point 8 ni problème t'o la olu bɛ ɲɛnabɔ nin kan ka ɲɛnabɔ yanni nin cɛ nin kan ka ɲɛnabɔ yanni nin cɛ je n'ai pas le papier sous la main mais a bɛɛ tɛ n kunkolo la tout de suite avec les délais mais an tun bɛnna o de kan point 1 tun b'a kɔnɔ a n'a ka sous point de don c'est à dire bakuruba 1 mais fitininw b'a la o bakuruba 1 n'an ma bɛn mun kan o ko an ma k'an k'a to an ka taa sous commission an ka taa commission na o baaraw bɛ taa kɛ commission na anw ka ɲɛmɔgɔbaw syndicalement n'o ye UNTM ye o wulila ka se UNTM ma aw an bɛ tugu aw kɔ mais gouvernement an b'u deli u ka sabali u ka kɛ Alahu Taala ni kira kama u ka sabali an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn gasi sigi wallahi karisa ye n ka baarakɛden ye o kɔrɔ tɛ k'a ka hakɛ t'i fɛ dɛ. ni sendika ɲɛmɔgɔ ninnu ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kun y'a laɲini ka prime dɔw kɛ u ye nka an bɛ don min na i ko bi o laɲiniw ma se ka sira sɔrɔ. d'abord prime min b'an bolo ka kɔrɔ o ye catégorie A ta ye 5000 ani murumuru ye an ko nka catégorie A ta ka 20 fara o kan an ye sigi ka fɔ k'an ma se ka bɛn u ko an ka taa commission kɔnɔna na parce que 5000 ni murumuru in dila a ma a mɛnna la dɔ bɛna fara o kan parce que olu yɛrɛ bolo n'a mɛnna nin cogo la ta révision sariya kunda diyagoya don ko an ka taa commission kɔnɔ an taara commission na ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka dusukasi taara juguya ni anw ta ye parce que 20 mun ɲinina n'a fɔra ko an tɛ jigin o jukɔrɔ non 5000 kɔrɔ min tun bɛ anw bolo dɛ u ye o de 25% o de proposé anw ye catégorie A ta bɛ bɛn o rɔ 1200 ani murumuru ma an dalen tɛ ɲɔgɔn na bilen dɛ. ni laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye kɛnɛya sendika ɲɛmɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ma nɔbɔ o laɲini ninnu na yanni alamisa nata cɛ n'o ye marisikalo tile 9 ye a bɛna kɛ degunba ye ka ɲɛsin an ka kɛnɛyasow la sabula kɛnɛya tigilamɔgɔw olu bɛna baara bila fo waati min na ni jamana ɲɛmɔgɔ y'olu ka laɲiniw sabati. Association des revendeurs de cartes de recharge ni maa min m'u dɔn a fɔ ko crédit a feerebaw olu ka jɛkulu u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a jira k'a fɔ u cakɛɲɔgɔn ni o ye Orange Mali ye u ni o tɛ ka ɲɔgɔn faamu bawo ko n'an bɛ tɔrɔmɔɲɔ dɔ puruti u ka compte Orange Money la kɔsada in na min ma bɛn u ma u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan kunnafonidilaw tɔgɔla so la Maison de la Presse Dar es Salaam Mariétou Diallo ani Samba Traoré Kunbi. Kabini juin do janvier kalo tile 27 Orange Mali ye wari kasabi ta ka bɔ Orange Money kɛla dɔw ka compte kɔnɔ k'a sabu kɛ ko olu ka baara tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ Orange yɛrɛ ka fɔ la ko a fanba bɛɛ bɛ Orange Money baaraw kɛ u yɛrɛ ka compte principal la k'a sɔrɔ puce dɔw bɛ olu kɛrɛnkɛrɛnlen don Orange Money baaraw de kama crédit feerelaw ka lafasali jɛkulu
association des revendeurs de cartes de recharge o ye kunnafoni di kɛnɛ in sigi sen kan wa u ka laɲiniw ye min ye wari kasabi min tara ka bɔ mɔgɔw ka Orange Money compte kɔnɔ Orange ka se ka o segin u ma ni o ma kɛ u bɛ tile 3 grève boloda. Orange ye baara laban mun kɛ ka an sɛgɛrɛ n'o ye ka don an ka mɔgɔw ka compte kɔnɔna la k'u ka nafolo ta ka sɔrɔ u ma ɲɛfɔli k'u ye donc an bɛ yan wulada in na de a kɛra cogo min na donc an bɛ fɛ mun ka kɛ n'a ma kɛ mun bɛ bɔ a la k'o ɲɛfɔ journaliste ye walasa journaliste ka se k'an dɛmɛ anw da ni an ɲɛ n'an tulo tɛ se ka se yɔrɔ min na olu ka kɛ an dɛmɛbaga ye ka an information lase yen quoi. Orange y'a yira an na k'a fɔ k'u y'a kɛ ko parce que k'an tun bɛ ka baara kɛ ni pisi min ye k'o pisi dabɔlen tɛ Orange Money kɛlan kama wa y'a yir'u la k'a fɔ mais aw y'a fɔ jɔn ye k'o dabɔlen t'a kama o ko ko mɔgɔ si n ko bon voilà pour que sariya ka boli mɔgɔ kan f'a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka ko min kɛ kojugu don ou bien ni ko ɲuman don donc n'an m'a fɔ mɔgɔ ye kojugu don ko ɲuman don an dun bɛ nin kɛla a ka ca ni depuis Orange Money nana an bɛ k'a kɛ sisan aw bɛ wuli ka sɔrɔ aw m'a fɔ an ye k'a man ɲi ou bien a ka ɲi ka mɔgɔw ka nafolo ta donc o ti bɛn mais an yɛrɛ ka hakɛ la ni ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin ye wari mun tara nin ko kɔnɔna la a bɛ taa fo miliyari 2 hakɛ la an bɛ wagati min na sisan c'est à dire somme jɔnjɔn t'an bolo k'a fɔ nin hakɛ de taara mais an ye mɔgɔ minnu sɔrɔ sisan ka se nin niveau la an ka recensement na a wari kasabi barika ka bon kojugu kelen dɔrɔn de b'an bolo Mali ka sumaya Mali dun tɛ sumaya ni mɔgɔw ka hakɛ t'u bolo Orange ka mɔgɔ minnu ka nafolo ta k'u ka nafolo la segin u ma an ka laɲini o dɔrɔn n'o ma kɛ mɔgɔ si kana Orange Money baara kɛ fo samedi donc yanni samedi cɛ n'an ye jateminɛ kɛ n'a tɛ ka évoluer aw de ye anw ɲɛ ye aw de y'an kulo aw de y'an da ye mun kan ka bɔ a la an b'o fɔ aw ye. Ni kunnafoni di kɛnɛ in kɛra sababu ye association des revendeurs de cartes de recharge degun fɛn fɛn bɛ u ni Orange cɛ u ka se ka o bɛɛ ɲɛfɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkulu in sigila sen kan depuis san 2010 wa u ka ca ni mɔgɔ 1000 minnu bɛ baara kɛ su ani tile u bɛ baara kɛ ni wari kasabi min ye o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 800 na. Mouvement de l'Union des Maliens ale ɲɛma Cheikh Haruna Sangare a bisimilala minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ malidenw ka segin ɲɔgɔn ma ni jamana kɔrɔ y'anba jɔli kuma ɲɔgɔnya bolila fɛn min kan o ye Mali jamana bɛɛ ani basigi min ni o laɲininen don o bɛ se ka sabati maa min y'o baara seereya Usmane Zogore ni Fuseni Keita. I n'a fɔ laada la a bɛ ye cogo min na ni finijɛw ye n'o bɛ bɛɛ ani basigi ko fɔ o togoya kelen de la Cheikh Haruna Sangare ni jɛkulu ɲɛma do bi jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement de l'Union des Maliens ni o ka laɲiniw ti dɔwɛrɛ ka se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan a ka taama boloda ka taa minisiriso la a n'a ka jɛkulu maaw minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin ka malidenw segin ɲɔgɔn ma wa a ka taama in laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ hakilina falen ka se ka tɛmɛ ani minisiri cɛ an ka jamana ka lahalayaw ka bi ka fara a ka jɛkulu yɛrɛ ka baara bolodalenw kan. Alhamdulillah, effectivement bi an wulila ka se ministre de la réconciliation nationale ma donc an ka rencontre an y'a kɛ ka da kan jamana taabolo jamana bɛ ka taa taabolo min na sisan donc an wulila ka ministre sɛgɛrɛ donc an ka hakiliw di ɲɔgɔn ma ka kunnafoniw dɔ di ɲɔgɔn ma jamana taabolo la donc wala alhamdulillah rabbil alamin ministre y'an reçoit an kumana jamana bi situation min na bi notamment bɛnbaliya min bi ka don o kumana sɛnɛkɛlaw ni bagantigiw cɛ alhamdulillah rabbil alamin an nana ministre min sɔrɔ an y'a sɔrɔ vraiment ministre min don a cɛsirilen don vraiment solution bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na non parce que anw ye jɛkulu min tɔgɔ ko MEM Mouvement pour l'Union des Maliens o kumana jɛkulu min bi maliyɛn denw bɛɛ kɛ kelen ye ko fara ɲɔgɔn na ko kɛ kelen ye donc an ka hami ye min ye bi maliyɛn denw bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka da kan jamana bɛ ka taa taabolo min na bi ni maliyɛn denw m'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka dɔn k'a fɔ ko vraiment a tɛ se ka ɲɛ ka da kan jamana si tɛ se ka na Mali dilan ni maliyɛn denw yɛrɛ tɛ a bɛna hadisa la ko bul watan min al iman faso kanu ko ye limaniya de wala an ye action minnu kɛ an y'o ɲɛfɔ ministre ɲɛna donc vraiment a diyara ministre ye kosɛbɛ ka da kan bi an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn den bɛɛ lajɛlen de ka kan kɛ messager de la paix ye c'est à dire an bɛɛ lajɛlen ka kan ka action kɛ action min bɛ se ka bɛn ni karama sabati an ka jamana kɔnɔ bon o dun tɛ se ka kɛ o kumana fo an ka ɲɔgɔn kanu fo an ka yafa ɲɔgɔn ma
fo an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Jamana minisiri mun n'a bi bɛn fɛ wa a ka wulikajɔ bɛnnen don su ani tile jamanadenw ka sigi ɲɔgɔn ma a ye Sheikh Haruna n'a ka jama bisimila ni bonya ye k'a laban k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan bari sabula ka da kan maa min ka wulikajɔ mana bɛn jamanadenw ka se ka sigi ɲɔgɔn ma a bɛ ɲini fɛ i ka fɛn minnu ta o ye sabali ani cɛsiri ye. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni maaba fila ni ɲɔgɔn cɛ ni falenw ye fɛn minnu bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka lahalaw la n'o ye contactiw ye ka fara fatiya belebele kan walasa bɛɛ ani basigi mun ni an ka jamana bɛ k'o ɲini o ka se ka segin a kɔnɔ. Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a section min bɛ Segu olu farala ɲɔgɔn kan sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 15 k'o bɔ k'o bila misiri dɔ jɔli ka bolo kan misiri min ni madrasaso bɛɛ la adamadenya yɛrɛ ladamu ni o sabati yɔrɔ don o kurubongarala ka bɛn ni jumado marisi kalo tile ta ye a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara fɛ ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kurubongari yɔrɔ in na min ye maa ɲɛma caman ye Segu kɔnɔ olu caman kun bɛ kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ la fanga nɔnabila minnu bɛ yen olu fɛnɛ dɔw kun bɛ a kɛnɛ kan. Kunnafoniw ye a jira an ka maaw ka fɔ la minnu bɛ a kɛnɛ kan Shirifla TV Jabarani tɔgɔ la k'a fɔ min ye ayiwa misiri ye o dama tɛ madrasaso belebele fɛnɛ jɔn bɛ ka tɛngu a la madrasaso min bɛ daminɛ kilasi gale fɔ kilasi 9nan ɲɛgɛ 16 gardien o siso ani biro kelen. Jumado marisi kalo tile ta maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ye Segu Sido Soninnkura barisabu ka da ka yɔrɔ in jɔn bɛ o kin de la ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ka du ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ juma sɔgɔmada yanfa kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kuranna kala ani dugawudenw de la. A kunnafoniw ye a jira fana k'a fɔ alimamilakaw ka jɛkulu limama o nɔnabila min bɛ Segu ale ye kuma ta ni ka nisɔndiya jira Segu section Ansaru ye nin baaraba ye min kɛ a ye a ka nisɔndiya jira o la. O tɛmɛnen kɔfɛ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bolofara min bɛ Segu o nɔnabila ale fɛnɛ ye kuma ta ni k'i sinsin fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bi degun min bɛ ka silamaya sɔrɔ ka sabu kɛ maa bɛ maa la o n'an bɛ silamaya birifini ta ni ka o kɛ u ka kokolo kɛla ye ko bamanjiya wale dan b'a yɛrɛ ye o kumana ko silamɛw bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli k'u jɔ ka o kɛlɛ min bɛ se ka to silamaya a dɔmɛ ni sabali diinɛ min ye a bɛ to o mina kɔnɔ. Union nationale des jeunes musulmans du Mali UJMA o nɔnabila min bɛ Segu o fɛnɛ ye kɔrɔfɔ ta ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Segu section Ansaru ma. Surakata Salamata ni ale ye fadi yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ nin ye hakilinaden ye min bɛ Ansar yɛrɛ kɔnɔ u kɛn bɛ ka hakilina sigi sen kan ka lajɛ aya Ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka lajɛ ka misiri jɔ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la a ko kuma na ni Segukaw ye nin kɛ u b'a jira k'a fɔ u ye u ka baarakɛta de kɛ. Karamɔgɔ Haidara tuma min na ni kɔrɔfɔ dira a yɛrɛ ma a ye a jira k'a fɔ misiri min jɔlen filɛ nin ye Segukaw u bɛ fɔ k'u wale ɲuman dɔn ka sabu kɛ yɔrɔ caman kɔni kɛn bɛ ka a n'u don nka minnu sera ka a kunjɛ ni u bɛ ka ye o kurubongari kɛnɛ ka bi o ye Segu ye a y'a ko a na kɛ sababu ye section tɔ minnu bɛ yen nɔ ni ko in bɛ u ka bina k'u kan u bɛ se ka u ɲɛmada Segu fɛ ni ka u fɛnɛ taw sigi sen kan a y'a ko ni olu tora ka Segu section fɛnɛ ɲɛmada ka u ka baaraw sigi sen kan barajiw minnu bɛ o la a y'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunjɛlen kuma min karamɔgɔ Haidara a sɔrɔla ka saraba min ni o bɛ dulon da la ni u k'a ma ko riban a sɔrɔla ni ka o tigɛ tuma min na ni o tigɛra karamɔgɔ Haidara ani a ka jama u sɔrɔla ka lajɛ ka seginkɔ bolo da ka so sɛgɛrɛ ka labɛnw sabati ka sɔrɔ ka juma sɛgɛrɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ juma kutuba karamɔgɔ Haidara y'o yɛlɛ ni silamɛw ye ni ka labanna ka juma seli ni silamɛw ye. Segu juma misiri Ansaru ka juma misiri jɔlen a juma seliko fɔlɔ maa min ye o kɛ o ye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ye. Kunnafoniw nana ni a ye fana k'a fɔ alamisa marisi kalo tile 9 ka dugu jɛ marisi kalo tile 10 la karamɔgɔ Haidara a ye wajuli kɛnɛ belebele sigi sen kan Segu ye ka walawalali kɛ silamɛw ye hali bɛ silamɛya diinɛ in bɛ se ka faamu cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ya min ye misiri yɛrɛ ye misiri jɔli ani misiri kɔnɔma yɛrɛ fɛnɛ kan ka jɔ cogo min o kɔrɔ ye ladamu ni tilennenya min ni o kan ka kɛ misiri kɔnɔma la a ye i da se olu bɛɛ lajɛlen ma ala ɲɛsiranya kɔfɛ k'i tilen i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔ fanbaw bolila o kan an ka nɔnabilaw ka fɔ la ni o ye Ustaz Mokhtar Bagayogo ani Jageli Buya Kulibali ka taa se Jatala Ibrahima Kulibali ma an ye min sɔrɔ ka bɔ an ka jɛ ka o filɛ dasumuzumunenw na. Ni y'a ye yan Segu yan sɔgɔmada nin na
herelo an balimaw o ye misiri lɔ ansardin segu o ye misiri lɔ o misiri an nana o misiri dayɛlɛli la ka fara kan o tun y'o ka mɔlidu ɲɛnajɛ o y'a retarde k'a bila ka an karamɔgɔ kɔnɔ donc an karamɔgɔ nana ka na o wajuru kɛ sura o wajuru kɛra sura ni ala sɔnna ma bi tile na juma dayɛlɛ bɛ kɛ ni ala ka jɛn o le an nakun ye bi segu ni ala sɔnna ma an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ fɔlɔ ka ala le fo ka ala barika la ka an karamɔgɔ fo a seyid sherif sumani madan haidara an b'a fo ka dugawu k'a ye si jan ani kɛnɛ ala k'o di a ma an bɛ segukaw fo dante foli min na misiri nin n'i y'a filɛ k'a fɔ ko dugu kelen de sera ka nin lɔ a ka bon hakili ma an b'a ɲini ala fɛ a dɔrɔmɛ bɔra nafolo la ala kana ban pewu ala ka ɲɔgɔn miliyariw segin a nɔ na min b'an fɛ dɔrɔn o le ye ka segukaw k'u fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ donna nin na ala ka bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye ka degun wuli ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan a ŋaniya ɲuman tugu mɔgɔ o mɔgɔ fana n'u ma se k'a sɔrɔ ka don ala k'u garisɛgɛ foni ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye misiri a lɔra ka degun min to segu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka degun wuli a lɔra ka hɛrɛ minnu sɔrɔ ye ala k'olu jidi ala ka bɛn don segu ala ka bɛn don mali bɛɛ kɔnɔ bi fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn segu misiri dayɛlɛ in a kɛra fɛnba ye parce que misiri yɛrɛ tɛ mais a kɛcogo a n'a kɛ kun ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ fo ka taa se jamana wɛrɛw ma a caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ segu bi donya in na ka bɛn misiri in dayɛlɛli ma segu karamɔgɔbaw a n'a dubaw a bɛɛ mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan alors o ye bonya min ni dan t'a la segukaw k'an ka fo la k'an ka karamɔgɔ duw fo k'an ka seko duw fo k'an ka maaba du bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ u ye an bonya u sara bɛ ala de bolo o kɔfɛ misiri alakira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjidan bana allahu lahu fil jannati qusura riwaya dɔw ko ten aw baytan fil janna k'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye misiri jɔ ala ye diɲɛ na yan lahara dɔw fɔ ala ka misiri jɔ o alijinɛ kɔnɔ fɔ ala ka sangazow jɔ a tigi ye misiri jɔli sara ye kira ko n'i ye misiri jɔ hali n'a ka dɔgɔ ko hali ni kulukulu don n'a jɔra misiri de don seli bɛ k'a kɔnɔ ala bɛ bato ye ko ala bɛ fɛn k'i ye alijinɛ kɔnɔ min ka bon n'a kɔrɔtalen don bon a t'i n'a fɔ wari bɛ min kunna dama hali mɔgɔ min ye so ɲɛ kelen jita ka kɛ misiri baarakɛlaw kunna i yɛrɛ nin bɛ o baraji ba in na kumana nin ye fɛnba de ye an bolo min barika kan ka da waribɔbaw ye a n'a baarakɛbaw ye ani karamɔgɔ minnu y'u su ka k'a kan olu k'an ka fo misiri ye ala ka so ye ala de tɔgɔ bɛ fɔ ye misiri ye ala ka so ye o kɔrɔ ye ala ka tiɲɛw de bɛ fɔ ye maa ti nɛgɛ ye an bɔra k'o de dayɛlɛli kɛ bi jumadonya in na le 10 3e mois 2017 o de kɛra an bolo yan segu ni ala sɔnna o la an b'a yɛrɛw fo a ka cɛsiri la n'a ka wulikajɔ la ka u barikada ka dugawu k'aw ye fana ko in ala ka labanko ɲumanw d'a ma ala k'an sago d'a ma ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. Fédération malienne de football fɛnma foot a tira minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma ka sabu kɛ minisiriso ka fɔ la bɛnbaliyaw minnu bɛ kɔnɔ o kɛra sababu ye ka baara gwɛlɛya kosɛbɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya senando la o kɔlɔlɔ dɔ kɛra hali n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ serikɛna ni ɲɔgɔn bɛ kɛnɛw ka a nɔ bɛ taa bɔ u la ka sabu kɛ a ka gwɛlɛ u ni jaabi jɔnjɔn ka segin so min bɛ se ka maaw kunna wolo k'o de kɛra tikun ye nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɔrɔfɔw cayalen don minisiriso yɛrɛ kɔnɔ maa min ni o ɲɛsinnen don kiiri kow ma ani sariya kow ma o ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka se ka kunnafoni dilaw ladɔnniya jamana dɔnze a kan ka dɔnze min da ka ɲɛsin FIFA ma a ye walawalali kɛ o kun kan maa min kun bɛ yen Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Isufu Kulubali don. Ɲɛma Ibrahim Bokar Keyita kelen kɔni ni ka dantigɛli caman kɛ Mali senandoranci gɛlɛyakow kan a ka dantigɛliw la jamanadenw ye ani jamana constitution min ɲɛsinnen don farajɛnajɛ kow ma o kelen kɔni ni ka taama caman kɛ ni ka taa diɲɛ kuru kɛra senandoranci dagaba kɔnɔna na ni ka taa ɲɛfɔli kɛ o ye Mali senandoranci ko gɛlɛyaw kan walasa gɛlɛya min bɛ senandoranci ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka duga cogoya min o baaraw si ma se ka nɔbɔ min kɛ o de y'a to an ka jamana kotigibaw o y'o jɔ o jɔyɔrɔ la kotigiw minnu tun bɛ senandoranci baaraw kunna ni k'o tigɛ ko ni ka bɔ ca bɛɛ lajɛlen na o de kama fɔsɔnajɛ kotigisoba ye barolasigi kɛ ni kunnafoni dibaw ye walasa ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana sariya yɛrɛ de ka dantigɛli baaraw don o ye min waleya Mali président
Mali président n'o ye an bɛɛ ka président ye Mali président n'o ye Mali du tigi ye a ko dudenw ma aw ka mankan a cɛman ɲi a bɛ du nagasi aw ka mankan a cɛman ɲi a fiɲɛ bɛ se du yɔrɔ dɔw ma a y'a dabila o bɛɛ la mankan ma se k'a mada okumu kɔnɔna na ministre des sports ye décision ta k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ aw dɛsɛlen don ka bɛn aw bɛɛ k'aw sen bɔ a la décision kɔrɔ y'o de wa babasatigi ka fɔ la a ko nin gɛlɛya in kɛla sababu ye ni ka kɔlɔlɔbaw lase Mali senantolanci ma Mali kɔnɔ ani Mali yɛrɛ kɔ kan n'an ka équipe nationale mana bɔ tuma an bɛ ci k'an lagosi k'an labila ka na so an kun ma surulen donc o bɛɛ kama ministre des sports ko a ko tɛ se ka to ten wa fasonajɛ kotigiw ka baara bɔ jɔlen kɔfɛ kulu min bɛna sigi walasa ni ka baara tɔ ɲɛnabɔ o ka baaraw babusentigi a ye da don la ni ka ɲɛfɔli kɛ comité provisoire fana mission dɔ de bɛna d'u ma mission fɔlɔ ye mun ye ka fédération malienne de football sariyaw ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ fiɲɛ minnu b'a la k'o fiɲɛ bɔ a la mission filanan ye mun ye ka a jateminɛ an bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko championnat perturbelen don parce que sariya min bɛ championnat gérer Mali kɔnɔ problème b'a la ni championnat professionnalisera problème tɛna k'a la hali fédération yɛrɛ tɛna championnat gérer min ye diɲɛ senantolanjikuluba ka bagabali k'a ye k'a yɛrɛ k'a fɔ sariya min talen bɛ ni an ka senantolanjikulu sɛgɛrɛ n'o ye bureau exécutif fédération malienne de football ko ni an ka senantolanci kotigi n'a ma segin a kɔ bɛɛ kɔlɔlɔ o b'a ta ni k'a lase Mali senantolanci ko bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni mars kalo tile 11 nata ye min ye babasentigi ye a ye ɲɛfɔli kɛ o fana nasiraw fɛ ni gɛlɛya bɛ fédération ni a ka jamana cɛ o principe de don FIFA ye lettre ci okumu kɔnɔna na o lettre cili a ma balan na FIFA bɛ fɛn fila de kɛ soit a bɛ lettre ci ma k'a fɔ an hakilinata ye nin ye walima ni i ye mun kɛ n'a a ma diya ye a bɛ i ka jamana suspend ka bɔ compétition internationale de football bɛɛ la mais an ma suspend fɔlɔ Mali ma suspend u ko lettre kɔnɔ ko ministre des sports ka segin a ka décision kan waa ɲin'a fɛ a ka segin a ka décision kan yani samedi cɛ o ye ci de fɔ Mali ye jamanaba ye Mali gouvernement ye gouvernement ba ye FIFA tɛ se ka Mali gouvernement bila k'a fɔ ko ka ko kɛ mun ka d'u ye Mali gouvernement y'a ka décision ta FIFA tɛ se k'a fɔ Mali gouvernement k'a bɔ a ma a tɛ bɔ a ma bi siga tɛ min na an bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ an ka senantolanci a man kɛnɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se k'a lakɛnɛya ni k'a jɔ a sennugun kan fo baaraw ŋaniyaw de ka ta wa ni baara min kɛlen filɛ nin ye jamana kotigiw fɛ a bɛ don o hukumu kɔnɔ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na dɔgɔkun kibaru kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma laseli wɛrɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.